tiɲɛ la ko ni sama bɛ maa min ɲɛ ko n gomi t'i gosi. ngonga sama mɔnɛ i yɛrɛ ta a sɔngɔ ka nɔgɔn ni mali warici sira bɛɛ ye depo ye fu ye wari bɛ ci fu ni application ye wa bɔsara ye musaka fitinin ye sama mɔnɛ ji ni kuran bɛ sara n'a ye krediw bɛ ta n'a ye sanni feere bɛ kɛ n'a ye sama mɔnɛ nin y'anw maliyɛnw ta ye a y'a si filɛ ka nkalon bɔnda. C'est officiel. Bamako, on arrive. Si tu fais attention, pas moi je vais te gifler. Ame olase aw mani wati na aw munu sɔgɔnbɛ an ka kunnafoni sɔrɔ bɛɛ lajɛlen na ka sanga ni bi tɛnɛ avril kalo tile 13 san 2026 aw bisimila ka wula in na bamanankan kibaruyaw kɔnɔna la an bɛna bakuruba kunnafoni min fɔ aw ye bi o bɛ tali kɛ Mali ani Moritani jamana ka jɛɲɔgɔnya a bɛ ka faamuyali don ani ɲɔgɔn cɛ ka taa fɛ baw Moritanikaw ka fintigilakaw ka ɲɛmaa ye kɔrɔfɔ dɔ galontigiya kɔrɔfɔ mun na kun bɛ ka funtɛni o sabu ɲini k'o kɛ jamana fila ani ɲɔgɔn cɛ an ka cɛfini tabaw ye wulikajɔw kɛ ka dadigi kɛ kosɛbɛ jafarawale tigilamaw la olu minnu u bɛ ka a ɲini ka malidenw ka gɛlɛya lase anw ma Mali ni Burkina ka jɛɲɔgɔnya ka a kologiriya yaasa maa mun ye u sigiyɔrɔ bila olu ka koɲɛw ka se ka o lakɔlɔsi o jarajɛba dɔ ninnu donna bi sanu ni o ye an ka sɔrɔko minisiri ye ale ye fɛn mun ye douane maaw fo ka taa se impôt maaw k'u bɛɛ lajɛlen fo ko u ye baara minnu kɛ Burkina Fasokaw ka faso mɛ bɔ wari a sera sefa wari $243 ma Amérique jamana ɲɛmaadakan yɛrɛ k'a fɔ ko u ni Iran ka ɲɔgɔn kɔnɔna la bɛnkan kɛrɛnkɛrɛnnen o ma sɔrɔ ninnu de an ka wula in na kunnafoniw la kumaba dɔ ye an bɛna kunnafoni wɛrɛ fara minnu kan sɔnni ka ɲɛfɔ kɛ aw ye a y'aw dangana. Mali ni mana ka jɛɲɔgɔnya ni furugu ani faamuyalibaliyaw tun bɛ ani ɲɔgɔn cɛ a yirame k'a fɔ ko furugu ni faamuyalibaliya ninnu a bɛ ka kɛlɛ dɔɔni faamuyaliw bɛ ka na jamana filaw ni ɲɔgɔn cɛ bawo anw ye dancɛ jamana ye yaasa an ka se ka jugu koron ka jugu kɛlɛ a ka kan jamana filaw an ka se ka an bolo ɲɔgɔn ma n'o kɛra an bɛ se sɔrɔ jugu kan ni waati na yɛlɛma kura o bɛ ka don an ka jɛɲɔgɔnyaw la bawo diɲɛ jamana wɛrɛw fo ka taa se jugu minnu bɛ an ka jamana kɔnɔ ka fara kɔkan juguw kan u kɛn bɛ ka u fanga fara ɲɔgɔn kan yaasa kuma o kuma ka bɔ k'u bɛ gɛrɛntɛw ka o kologiriya jamana ni ɲɔgɔn cɛ o de siratigɛ la Moritanikaw ka fintigilakaw ka ɲɛmaa u ye kow faamu ka yɛrɛ k'a fɔ foyi de tɛna an bila ɲɔgɔn na bawo bɛɛ lajɛlen b'a dɔn k'a fɔ ni an y'an fanga fara ɲɔgɔn kan a bɛ daji kɛ jugu la kosɛbɛ ŋunuŋunukanw bɔra maa dɔw fɛ ka yɛrɛ k'a fɔ ko an ka jamana fintigilakaw donna Moritani jamana dugukolo kɔnɔna la ka taa munumunu salo la ni o ye patrouille ye o nɔgɛn kan dɔrɔn Moritanikaw bɔra ka jaabili kɛ o ŋunuŋunukanw na ani jugu minnu tun bɛ ka o kɔrɔfɔ na a ɲɔngɔw fɔ yaasa ka se ka jamana filaw ka funtɛniw ka olu juguya ani ɲɔgɔn cɛ Moritanikaw ka fintigilakaw ka ɲɛmaa yɛrɛ k'a fɔ k'u bɛ o kɔrɔfɔw galontigiya
maa minnu ni olu nana ni kɔrɔfɔw ye ani kunnafolila minnu bɔra minnu bɛ fɛ k'a ɲini ka jamana filaw ka u bila ɲɔgɔn na nin b'a sɛbɛntiya k'a fɔ Mali ni Mauritanie jamana ɲɛmaaw i n'a fɔ don tɛmɛnenw na bɛɛ lajɛlen y'a laɲini cogo min na k'a fɔ gɛlɛya minnu tun bɛ yen an ka gɛlɛyaw bila kɔfɛ an k'an fanga fara ɲɔgɔn kan n'o kɛra anw minnu ye sigiɲɔgɔn jamana ye a bɛ an ka fanga bɛ giriya kosɛbɛ an bɛ se ka juguw kɛlɛ ka sanga ni sibiri avril kalo tile 11 ye an ka cɛfini tabaw ye munumunu salo kɛ Mali ani Mauritanie dancɛ la dugu caman bɛ yen nɔ dugu minnu ni o ni Mauritanie cɛ tɛ taa kilomɛtiri 7-8-9 a n'a ɲɔngo nka a duguw bɛɛ lajɛlen ye Mali dugukolo de nka Mauritanie ka denw o sigilen bɛ baw bɛɛ lajɛlen b'a dɔn k'a fɔ dancɛw kɔnɔ dugudenw bɛɛ lajɛlen bɛ don ɲɔgɔn kun ka bɔ ɲɔgɔn kun kuma bɛɛ kuma dɔw la yɛrɛ hali t'a dɔn k'a fɔ k'i bɔra jamana wɛrɛw la nka ko maa wɛrɛ bɛ fɛ ka o ko de kɛ kɛlɛ kun ye walima ka furugufurugu juguya an ka jamana ɲɛmaa filaw ani fo ka taa se jamana finitigilakaw olu ye o de faamu k'a fɔ an tɛna kuma da di jugu ma juguw ka se ka dɔ fɔ an ka jamanaw ma o siratigɛ de la fangaw bɛ ka fara ɲɔgɔn kan yaasa dancɛ in kɔnɔna la ni o ye Mali ni Mauritanie dancɛ ye an ka se ka an kɛ kelen ye jugu kelen minnu bɛ an bɛɛ lajɛlen na ni o de ye jafarawale tigilamaw ye maa ŋaniya juguw ka se ka olu kɛlɛ ka lakana sinsin dancɛ ninnu olu ni ɲɔgɔn cɛ bi sɔgɔmada in na an ka jamana premier ministre régional division Abdoulaye Mayiga ale ye baara dɔ nun don ni o bɛ tali kɛ ka se ka sɛbɛnfura bila sen kan sɛbɛnfura mun ni o bɛ foroba baarakɛlaw ni kɛnyɛrɛye tigilamaw ka olu ka koɲɛw ka o latigɛ o b'a fɔ sɛbɛnfura ma ko document standard partenariat public privé jamana kɔnɔna la kɛnyɛrɛye tigilamaw ani fo ka taa se foroba baaraw kan ka baara kɛ ɲɔgɔn fɛ bawo yaasa yiriwa ka na a ka kan jamana ka foroba cakɛdaw ani kɛnyɛrɛyew olu jɔyɔrɔ ka bon kosɛbɛ sigida yiriwali la bawo fɛn mun ye jɛɲɔgɔnyaw ye ani sɔrɔ siraba minnu ni olu bɛ bɔ an ka jamana kɔnɔ ka se ka nin bɛɛ lajɛlen kɛɲɛ ni sɛbɛnfura in ko a bɛna kɛ jamana ɲɛmaaw ye hakilina bila sen kan ko Mali kura ɲɛtaa sira ka bɛn san 2063 ma o hakilina kɔnɔ sɛbɛnfura in bɛna baara kɛ n'o de ye o b'a yira k'a fɔ bolodi ɲɔgɔnma o bɛ sinsin privéw ani publicw ni ɲɔgɔn cɛ bawo jamana kɔnɔ ha ka ja sɔrɔko la ni bɛɛ lajɛlen de jɔyɔrɔ ka bon kosɛbɛ ko n'i ye nin sɛbɛnfura in ta k'a lajɛ baaraw bɛ kɛ cogo min na ani bɛɛ bɛ nafa sɔrɔ cogo min ni sɛbɛnfura in bɛ o de fɔ ani an ka jamana kɔnɔna la kabi gale sɔrɔ yiriwa siraw fɛ jamana ɲɛmaaw ye fɛlɛ ni hakilina mun ta ani fo ka taa se malidenw fana ka kuma ɲɔgɔnw la an bɛɛ lajɛlen y'a ye k'a fɔ yaasa an ka sɔrɔ ka yiriwa an ka sɔrɔ bosodaw ka yakubaya kosɛbɛ a ka kan nin cakɛda ninnu bɛɛ lajɛlen ka fanga fara ɲɔgɔn kan premier ministre a yɛrɛ k'a fɔ ko nin ye waati gɛlɛnba ye ani nin ye baara belebeleba ye baara mun ni a bɛ jamana ɲɛmaaw u san dɛbɛ la kosɛbɛ ani fo ka taa se u bɛna a baaraw kɛ ka se ka bɛɛ lajɛlen lafiya sɔrɔ ka se ka yiriwa ko nin sɛbɛnfura in kɔnɔna la bolonɔ bilala contrat 10 ɲɔngo la o mun ni a bɛ cɛkɛdaw bɛɛ lajɛlen ɲɔgɔn cɛ musaka mun ni o bɛna don a da fɛ sefa wari a bɛ se ka taa se fo miliyari 600 ani 41 ni buruburu 180 hakɛ ma ko ka don sira caman fɛ ni o dɔw bɛ tali kɛ kuranko siraw lakanako siraw ani fo ka taa se ɲɛtaa siraw bɛɛ lajɛlen ma musaka minnu ni olu bɛ bila ka se ka jamana baarabaw kɛ kɛnyɛrɛyew ani foroba cɛkɛlaw ka boloɲɔgɔnmaw kɔnɔ a bɛ kɛ sababu ye ka nafa se malidenw ma ɲɛtaa sira caman o kɔnɔna la sɔrɔko sira fɛ an ka jamana sɔrɔko minisiri ni o ye Aluseni Sanu ye bataki dɔ sen fɛ ale ye impôt direction maaw ka u fo bawo ko u ye baara mun kɛ san 2025 kɔnɔ a baara ɲɛna kosɛbɛ bawo u ye jaabi ɲuman bɔ 100 sara la u ye 110 ka o de musaka ka o ladon o b'a yɛrɛ k'a fɔ ko u ye wulikajɔba kɛ san 2025 kɔnɔna la k'u ye sefa wari miliyari 1,000 ani 403 ni buruburu 3 fɛn mun ye direction générale des impôts olu ye o de kɛ mun farala musaka kan musaka hakɛ minnu kun kan ka a ladon jamana waganɛ kɔnɔ mun farala kan ko o taara i jɔ fo sefa wari miliyari 10 ani 6 ɲɔgɔn la o b'a yɛrɛ k'a fɔ ko an ka sɔrɔ bosoda siraba in ni o ye impôt maaw ye u bɛ baara min na u bɛ wulikajɔ min na k'u kan ka fo u ka minisiri ale ka kɔrɔfɔw la halisa an bɛ to sɔrɔko sira fɛ an ka jamana sɔrɔko minisiri Aluseni Sanu ale ye lɛtiri fɛnɛ la ci bataki mun ni a y'a ci
douani maaw ma ka u waleɲuman dɔn bawo ko douani ye wulikajɔ mun kɛ douani fana ye jaabi ɲumanba bɔ san 2025 kɔnɔna la ko n'i y'a ta kɛmɛ sara la u ye 105 de kɛ 105%. ko douani ye o baara mun kɛ u ye an ka nafolo yakubali mun kɛ k'a ka kan foli ka lase o ma. o de la Bataki la Aluseni Sanoni ale an ka sɔrɔko minisiri ye a ye Bataki ci douani maaw ma ka u fo k'u galabu fɔni baw k'u bɛ ka baara mun kɛ jamana nafolo yakubali la a fanga ka bon kosɛbɛ ko u kun bilala u ka nafolo mun ladon u ye mun fara kan o dagosi bonyana kosɛbɛ bawo san 2025 kɔnɔna la u kun kan ka sefa wari miliyari 876 ka o ladon ani buruburu ko u ye baara mun kɛ o tari jɔ sefa wari miliyari 915 ni buruburu 742 u y'o de ladon u b'a yɛrɛ k'a fɔ 100 sara la u ye mun fara kan o ye 105 de ye nafolo hakɛ mun farala kan o bɛ se ka t'i jɔ fo sefa wari miliyari 39 ani kɔjan u ye o de ladon an ka waganɛ kun ko o de ka a ka kan a ye nin cikanba in bɔ ka ɲɛsin an ka douani directeur général ni o y'u ka ɲɛmaaba ye Sheikh Amala ani fo ka taa se a ka cabalenw k'u ye wulikajɔ mun kɛ jamana nafolo yakubali la ko o ni o foli ka kan. Mali ni Burkina Faso jamana ye boloɲɔgɔnma dɔ kologiriya ka fara jɛɲɔgɔnya kɔrɔlenw kan maa minnu bɛ yen nɔ ni olu kɛn bɛ ka u sigiyɔrɔ bila ka sababu kɛ gɛlɛyaw ye n'u bɛ wele ko réfugiés yaasa ka se ka olu ka kɔɲɔw bɛɛ lajɛlen latigɛ sigikafɔba minnu ni a bɛ kɛ o ni ɲɔgɔn cɛ ni o y'u ka jalajɛba ye a ta ko 14 réunion o baaraw nun donni kɛra bi sɔgɔmada in na Bamako kɔnɔna nɔ a yɛrɛ mɛn k'a fɔ kulu 3 de bɛ nin sigikafɔba in kɛ ni o de ye Mali Burkina Faso ani fo ka taa se diɲɛ kurukara kɔnɔ kulu mun ka caw ɲɛsin bɛ maa minnu u sigiyɔrɔ bila olu ka kɔɲɔ kama ni o ye Haut Commissariat des Nations Unies pour les réfugiés ni kulu 3 ninnu jɛra ka fanga fara ɲɔgɔn kan ka yɛrɛ k'a fɔ tile 3 kɔnɔ u bɛna kuma réfugiés ka kɔɲɔ bɛ kɛ cogo di Mali ni Burkina Faso bɛ se ka an fanga fara ɲɔgɔn kan yaasa maa minnu ye u sigiyɔrɔ bila u ka se ka lafiya sɔrɔ u bɛ se ka baara kɛ cogo min na ka u yɛrɛ ta o kɛnɛ in kana Keba an bɛ taa e fan fɛ an ka jamana kɛnɛyako minisiri ale ka secrétaire général Abdoulaye Guindo a ye dakuruɲɛ 2 min fɔ an bɛ jɛ an b'o lajɛ. Kabini 2012 an y'a ye k'a fɔ gɛlɛya minnu nana an ka jamanaw kɔnɔ donc an y'a ye k'a fɔ an ka jamana kɔnɔden dɔw olu jagoyara ka bɔ u nɔ la ka taa jamana wɛrɛw kɔnɔ o jamana wɛrɛw fana ta nana an fɛ yen bon komi lajɛ kɔnɔna la ni minnu ka surun o ye Burkina ye donc ani Burkina ye sɛbɛn k'a fɔ ma ko commission tripartite o kɔrɔ an ka mɔgɔ minnu bɛ Burkina ana Burkina ka mɔgɔ minnu bɛ yan u kana a hakili kana to a la k'a fɔ ko jamana ɲinan'u kɔ u k'u sigi sigiyɔrɔ la u ka sigi bɛn ani karama kɔnɔna la k'a sɔrɔ u bɔra jagoya la u ka jamana kɔnɔ k'a sɔrɔ gɛlɛya minnu bɛ yen u kana sɔrɔ gɛlɛya talen don ka bɔ yen o y'a sɔrɔ u bɛ baara min kɛ u ka segin ka se ka n'o baara kɛ mais ka segin nɔgɔya kɔnɔna la u ka dignité kɔnɔna la u yɛrɛ sago la dɔw bɛ yen nɔ u bɛ segin u ka dugukɔrɔw la dɔw bɛ olu bɛ jɔyɔrɔ wɛrɛw choisi k'a fɔ k'u bɛ segin o bɛɛ la ani HR bɛnnen don a kan o de y'a to a bɛ fɔ tripartite bi réunion lajɛ o ye anw Burkina ani HR pour que réellement olu minnu bɛ yen an bɛ se k'an jantu la k'u ka segin dilan mais u sigilen bɛ jamana min kɔnɔ a kɛra Mali a kɛra Burkina u kana dɔn ka u kana jigila kana misaliya cogo si ko gouvernement hakili b'u la mais u ka se ka u sigiyɔrɔ yɛrɛ kɔnɔna la u ka se ka hɛrɛ sɔrɔ yen nɔ mais u ka se ka segin hɛrɛ ani baden ani dignité kɔnɔna la k'an bɛ tile 2 k'a la nin y'a ta ko 14 de donc an b'a kɛ bɛɛ b'a organiser u ka yɔrɔ la pour que réellement commission in bɛ baara la kuma bɛɛ k'a daminɛ bi mais ni lajɛ in ye min ye ka se ka na kiimɛli kɛ kabini baara ninnu daminɛna an ye gɛlɛya jumɛn sɔrɔ a kɔnɔ an ye nafa jumɛn sɔrɔ a kɔnɔ ayiwa an bɛ se ka mun fara an ka baara kan hali bi parce que an ɲɛ b'a la
gɛlɛya in an bɛ ka a bɔ yen dɔɔni dɔɔni o de y'a to an ye AES yɛrɛ sigi sen kan pour que a ka se ka kɛ espace yɛrɛ kana kɛ frontière kana kɛ an ni ɲɔgɔn cɛ maliyɛn min bɛ Burkina n'a bɛ Niger k'a dɔn k'a fɔ k'a bɛ a ka jamana de kɔnɔ donc o de ye AES yɛrɛ sigi kun ye pour que réellement bɛɛ bɛ se ka fɛn kɛ donc lajɛ in a tile 2 kɔnɔna la u ye baara minnu kɛ fɛɛrɛ kura minnu bɛ se ka boloda alors pour que an bɛ se k'o baara ninnu kɛ. An ka finitigilakaw ka wulikajɔ kɔnɔna la ka sanga ni kunungo kari avril kalo tile 12 ye finitigilakaw ka ɲɛmaaba a yɛrɛ k'a fɔ ko sanfɛ kɛlɛcɛw olu ye wulikajɔba kɛ ni ka dadigi kɛ kosɛbɛ jugu la ka u susu jijeni kɔnɔna la Kulukoro marabolo kɔnɔ u y'a yɛrɛ k'a fɔ ko yɔrɔ mun ni ani Kulukoro ye kilomɛtiri 45 an ka cɛfini tabaw sanfɛ kɛlɛcɛw u ye munumunu salo kɛ ka ɲɛsin dugu dɔw ma dafara wale tigilama mun kun kɛmɛ ka fara ɲɔgɔn kan ka yɛrɛ k'a fɔ k'u bɛna taa u dogo tu jukɔrɔ k'u ka jogojuguya walew ka olu labɛn u ka bingani walew k'u t'o labɛn na sanfɛ kɛlɛcɛw taara cun kɛ u kan cɛfini tabaw ka ɲɛma ka fɔ la ka u viser ka u susu ka u bɛɛ lajɛlen daji an ka cɛfini tabaw ka ɲɛma yɛrɛ k'a fɔ ko Bamancia walijɔ kɛlɛ tigilama maa 50 akɛ an ka cɛfini tabaw ka nin susuli a y'o bɛɛ lajɛlen de daji ni k'u ka minɛnw u kun tan bɛ u dogo tukɔrɔla minnu na ka u ka minɛnw bɛɛ lajɛlen tiɲɛ wolomasiri tabaw ka ɲɛma yɛrɛ k'a fɔ ko a bɛ dugudenw bɛɛ lajɛlen ka jigisigi d'u ma ko wulikajɔw bɛ ka kɛ yaasa maa minnu ni olu bɛ boli tu dugu ma ka u yɛrɛ ɲini an ka cɛfini tabaw ka tasuma fariya o kama ko u tɛn'u to yen u bɛna wulikajɔw k'o kama k'u bɛɛ lajɛlen sira labɔ yaasa ka u daji Mali dugukolo fan bɛɛ lajɛlen dugudenw bɛ se ka lafiya sɔrɔ ka t'u ka munumunu salo kɛ ka sɔrɔ u ma siran u ma yirayira Mali ni Amérique jamana ka jɛɲɔgɔnya o kologiriya kadara kɔnɔna la ka sanga ni jumadon avril kalo tile 10 ye lasigiden mun bɛ an ka jamana kɔnɔ yan nɔ Amérique jamana tɔgɔ la ni o ye Arasuna Koerenen ye lasigiden muso ale bisimilara an ka cɛfini tabaw ka minisiri fɛ ni o ye général de corps d'armée Sadio Kamara ye arame k'a fɔ ko ni minisiri ka kumaɲɔgɔnya ani lasigiden a kɛra bara kɔnɔ ni o ye huis clos ye a yirame k'a fɔ an bɛ diɲɛ lahala mun na bi ni kɛlɛw fɛnw bɛ sen na a yirame k'a fɔ Mali ni Amérique jamana ka jɛɲɔgɔnya a bɛ sira kura mun fɛ bi ani jɛɲɔgɔnya bɛ taa sira minnu fɛ o damadama de bɔra ni ɲɔgɔn ye kɔnɔ la baw a yirame k'a fɔ kumaɲɔgɔnyaw ani fo ka taa se kunnafoniw ka to Mali ni Amérique jamana ɲɔgɔn cɛ baw baaraw ni boloɲɔgɔnma camanba de bɛ an ka jamana fila ninnu ɲɔgɔn cɛ ka fara lakanako siraw kan sɔrɔ bosoda siraw ani fo ka taa se cakɛda wɔɔrɔ ma diɲɛ bɛ gu mun ka bi yaasa an ka jamana filaw ani ɲɔgɔn cɛ koɲɛw ka se ka to an ka to boloɲɔgɔnma kɔnɔna la ani baaraɲɔgɔnyaw ko ni damata n'a damataw olu de bɔra ni jalajɛba in kɔnɔna la nka kuma minnu fɔra a kɔnɔ a kɛra bara kɔnɔ nka yɛrɛ mɛ k'a fɔ a nafa kɔni tun tɛ dɔwɛrɛ ye diɲɛ lahala kura in na ka se k'a yira ani Amérique jamana foyi tɛ ani ɲɔgɔn cɛ wa bɛɛ lajɛlen labɛn bɛ ka baaraw kɛ bonya ni karama kɔnɔna la ani an ka jamana ɲɛmaaw ye hakilina minnu fɔ ni o ye siginikan 3 ye 3 principes bɛɛ bɛ se ka nafa sɔrɔ cogo min na ko o de bɔra ni jalajɛba in kɔnɔna la kayikaw fɛ yen nɔ OCS maaw olu ye tɛgɛ da maa dɔw kan maa minnu ni olu ka munumunu salo tun ye ɲɛnɛmafɛn a feereli ani a munumunu ye ka se k'o di maaw ma diboli fo ka taa se Falemé Kayi cercle kɔnɔna la OCS maaw olu ka wulikajɔ kɔnɔna k'u sera ka taa tɛgɛ da siganama dɔw kan siganama ninnu bolo ɲɛnɛmafɛn suguya mun bɛ yen nɔ n'a bɛ wele ko skɛnci u ye o paquet 44 minɛ fo ka taa se furakisɛ suguya min bɛ ni o ye tramadol ye a girimanba o comprimé 68 o bɛ juin melege mun na ni o ye Rezila ye k'o minɛ u bolo fo ka taa se nafolo 50,000 kɔ k'o fɛnɛ minɛ sifinnakaw ninnu bolo a yɛrɛ k'a fɔ ko Abdul Aziz Dambele ni ale ye OCS ɲɛmaa ye ani a ka cabalenw u k'u bɛ wulikajɔw la halisa k'a lajɛ maa minnu ni tɛgɛna kɛra u la o ni maa minnu bɛ baara la ɲɔgɔn fɛ ani u ka réseau tɔ minnu bɛ yen ka se ka a bɛɛ lajɛlen ɲini k'a ci basa u bɛ se ka t'u jɔ kiiritigilamaw ɲɛkɔrɔ maa 3 tɛgɛ dara olu de kan u bɛ finitigilakaw ka bolo kan yaasa ka se ka ko in tɔ ka a sɛgɛsɛgɛ sevarekaw bara siganama maa 2 tɛgɛ dara olu fana kan ɲɛnɛmafɛn o kɛlɛli kan OCS maaw olu ka wulikajɔ de kɔnɔna la Mopti marabolo kɔnɔ olu sera ka taa tɛgɛ da
ni siganama fila ninnu kan Sevare u b'a fɔ yɔrɔ min ma ko Ato Gundo aramɛ k'a fɔ ko OCS cɛbalen minnu bɛ yen nɔ u ka wulikajɔ kɔnɔna de la u taara tɛgɛ da sifinaka ninnu kan kelen ye san 22 kelen ye san 20 dɔrɔn ko siga kelen u la k'a fɔ ko ɲɛnamafɛn tun b'u bolo larawuliw kɔfɛ aramɛ k'a fɔ u taara juin suguya min bɛ n'a wele ko cannabis o paquet 161 ka o sɔrɔ u bolo fo ka taa se ɲɛnamafɛn suguya wɔɔrɔw bɛɛ lajɛlen ma OCS maaw u ye nin siganama maa fila ninnu k'o bila kiiritigilamaw ka bolo kan yaasa sɛgɛsɛgɛli ka se ka kɛ a ko kan ko nin ye wulikajɔba ye OCS bolofara mun ni a bɛ Mopti marabolo kɔnɔ yaasa ɲɛnamafɛn suguya bɛɛ lajɛlen ka se ka a donni a feereli ni a waleya bɛɛ lajɛlen kɛlɛ ka bɔ marabolo in kɔnɔ Ɲorodi Sahel kaw fɛ yen nɔ ɛrɛmɛ k'a fɔ ko maa dɔw de ye mɛn u bɛ suma walima bagan dumuni ka bɔ ni o ye ka taa n'a ye kɔkan jamanaw la ka sɔrɔ ko o walew kɔnnen don o siratigɛ de la Ɲorokaw ka marabolo ɲɛmaa cikan dɔ senfɛ mun ni a ye a bolonɔ bila ka sanga ni avril kalo tile 10 yɛrɛ k'a fɔ ko maa dɔw ye bɛ o bɛ suma walima bagan dumuni ka o labɔ ka taa n'a ye jamana wɔɔrɔw fɛ ka sɔrɔ o walew kɔnnen don an ka jamana ɲɛmaayaso ye o wale minnu kɔn ko a yɛrɛ mɛn k'a fɔ maa minnu ni olu minɛna o wale ninnu na ko u bɛ ɲangini beredaw ko mun ni a ka kan o de la ko k'a ɲini bɛɛ lajɛlen fɛ minnu bɛ o wale in kɛ u k'a dabila n'o tɛ sariya mun talen don a kama ni tɛgɛ kɛra maa mun na walima ni tɛgɛ dara maa mun kan o sariya bere bɛna dɔw kan marabolo ɲɛmaa yɛrɛ k'a fɔ ko sous-préfet ni préfet minnu bɛ ani maires fo ka taa se douane minnu bɛ Ɲorodi Sahel marabolo kɔnɔ k'u bɛɛ lajɛlen ka wulikajɔw kɛ yaasa nin ko in a bɛ se ka kɛlɛ cogo min na k'a fɔ ko minɛnw olu kana bɔ ni o ye bagan dumuni ni suman ni a ɲɔngow ye kɛɲɛbakaw bara DRCC maaw ni olu ye sɔngɔko lakɔlɔsili koɲɛw ye ani jagoko sira fɛ olu ye wulikajɔbaw kɛ ka yɛrɛ k'a fɔ ko ka sanga ni jumadon ye ka se ka taa se taji station ma k'a lajɛ station minnu bɛ yen nɔ u ka stɔku n'o ka bilankɔrɔ ye ka o hakɛw dɔn ko yaasa taji ka di jamana kɔnɔdenw ma ha ka ja dugudenw minnu ni olu mago b'a la kosɛbɛ taji kana taa jakuma dɔw la bawo ko kuma dɔw la taji feerela dɔw b'a fɔ ko taji tɛ yen nɔ ka sɔrɔ ka a feere jakuma dɔgɔfiyɛw la ka dɔ fara a sɔngɔ kan walima u yɛrɛ magoɲɛ wɔɔrɔw maa tɛ fɛn minnu suguya dɔn o siratigɛ de la DRCC maaw yɛrɛ k'a fɔ olu ye munumunu salo kɛ kɛɲɛba station bɛɛ lajɛlen na k'a lajɛ bilankɔrɔ minnu bɛ yen yaasa u bɛ se ka a bɛɛ lajɛlen lakodɔn yaasa taji nana k'a di dugudenw ma n'a fɔ ɲɛmaaw ye fɛlɛ minnu ta taji kana taa sira wɛrɛ fɛ ka se ka o baaraw ka o labato Buguninkaw bara siraban kasara dɔ kɛra yɛrɛ k'a fɔ ko mɔbiliba dɔ ale ye sira bila ka taa don maaw ka so la ni a kɛra sababu ye ka maa 3 ka o jogin ko in kɛra ka sanga ni kunungo kari sufɛ nɛgɛ kaɲɛ 22 tɛmɛnen ni sanga 30 ye a kɛra RMA kɔnɔ ni o ye RN7 ye aramɛ k'a fɔ kunnafoni mun y'a sɔrɔ ka bɔ sigida dɔw yɔrɔ ko mɔbiliba in a tun bɛ pan de la cɛni pani balila ka a bila a ye mɔbilibolila kɛɲɛ ni ka taa don maaw ka so la so mun ni a bɛ gidɔrɔnda fan fɛ o siratigɛ la ko wele bilala maaw ma joona ni o ye kɛnɛya tigilamaw ye olu kana maa 3 minnu joginna k'u ta ka taa n'a ye kɛnɛyaso la wa ko wulikajɔ bɛ ka kɛ k'a lajɛ mɔbili in a ka kasara in a kun ye jumɛn ye ka se ka o kow ka a bugunatigɛ joyilakaw bara ka sanga ni bi avril kalo tile 13 ye arala k'a fɔ ko taji citerni camanba o de donna joyilakaw fɛ nɔ yaasa taji ko joyilakaw bɛ se ka lafiya cogo min na DGCC bolofara mun bɛ joyila u y'a yɛrɛ k'a fɔ olu ye wulikajɔw kɛ ka taa lajɛ taji a bɛ tilan cogo min na i n'a fɔ a fɔra cogo min yaasa taji station bɛɛ ka se ka taji sɔrɔ joyila marabolo n'a laminikadenw bɛɛ lajɛlen u bɛ se ka lafiya sɔrɔ tajiko la nin kuma in na ko taji hakɛ mun donni filɛ nin ye a kɛra nisɔndiyaba ye ani lafiyaba ye ka ɲɛsin maraboloka denw bɛɛ lajɛlen ma kibaru tɛ fan fɛ ka sɔrɔ ka taa an ka kɔkan kibaru kɔnɔna la. aw bisimila u tɛ lafiya la n'i ko u tɛ lafiya wulikajɔw bolodalen don walasa aw bɛ se ka lafiya sɔrɔ cogo min na ani hakilisigi aw ka séjour la anw fɛ Mopti yan
kɛrɛnkɛrɛnnenya Mopti Sevare ka kɛ ni kurantigɛtigɛ ye min ye hôtel Lafiya Sevare ale ye wulikajɔw boloda ka se ka min ye awa fɛɛrɛ kɛrɛnkɛrɛnnen dɔw ta walasa aw bɛ se ka lafiya sɔrɔ cogo min na aw ka séjour la hôtel kɔnɔna na n'o ye ka panneau solaire installé min ye kurantigɛtigɛ o degun aw kana o ye séjour la l'hôtel yɛrɛ kɔnɔna na réservation ka kɛ kabi sisan min b'a to aw bɛ se k'aw ka séjour kɛ k'a sɔrɔ tɔɔrɔ tɛ aw kan degun tɛ aw kan hôtel Lafiya. Hôtel Lafiya ale filɛ ni Sevare Bangetaba yanni ka se aéroport sirafara ma station laban i kiniboloya fan fɛ i bi jigi o carré fɛ mètre 200 bɔɲɔngo Hôtel Lafiya ale cokolen bɛ i kiniboloya fan fɛ i bɛ se ka weleli kɛ nɛgɛjuru siraw fɛ 21 42 14 11 76 01 01 98 66 78 72 04 Hôtel Lafiya référence do. Na faso la ka sanga ni avril kalo tile 10 ye sefa wari miliyɔn 243 o de kɛra nafolo ye Burkina Faso ka denw ye mun bɔ u kunna wari la yaasa ka se ka faso baaraw kɛ ka sanga ni hakilina mun ni a tara jamana ɲɛmaaw fɛ ko faso mɛ bɔ ka se ka duguw lasanuya ka pavew da ani ka dugu ka nɔgɔw kɛlɛ dugudenw olu ye wari mun bɔ ani ka baara mun kɛ yaasa ni hakilina in bɛ se ka lawaleya ko o musaka de bɛ sefa wari miliyɔn 243 la ka sanga ni avril kalo tile 10 ye o kɔrɔfɔ de dayɛnɛmayara sɔrɔ ko minisiri fɛ a yɛrɛ k'a fɔ ko marabolow kɔnɔ Kajogo marabolo ale de ka bɔta cayara ni marabolo tɔ bɛɛ lajɛlen ta ye ale kɔfɛ Yagda o bɛ da a kan ko nin kun ye ka se ka marabolokadenw ka u bɛɛ lajɛlen galabu foni bɛɛ bɛ se ka wulikajɔ kɛ ka seko ni damayɛrɛ kɛ ka musaka bɔ ka marabolokɔnɔnaw ani fo ka taa se Burkina Faso dugubaw bɛɛ lajɛlen lasanuya. Benin jamana kɔnɔna la jamana kɔnɔdenw bɔra ka taa kalata ka sanga ni kunungo avril kalo tile 12 ye jamana kunsigi kalata mu ni a kɛra basigi kɔnɔna la o kɔrɔfɔ de dayɛnɛmayara jamana kuntigi kɔrɔ Patrice Talon ale mu ni a yɛrɛ k'a fɔ ko a tɛ kɛ cɛbɔ ye a yɛrɛ sigiyɔrɔ la ni waati n'a yɛrɛ k'a fɔ ko yanni kalata yɛrɛ cɛ Patrice Talon yɛrɛ k'a fɔ ko kalata koɲɛw yɛrɛmankutu baaraw campagne kun kɛra badenya ani basigi kɔnɔ ko o bɛ maa nisɔndiya o b'a yɛrɛ k'a fɔ ko Beninka denw ye jamana bila fɛn bɛɛ lajɛlen ɲɛfɛ fɔɲɔgɔnko walima politikiko gɛlɛya fɛn fɛn bɛ yen nɔ ko bɛɛ lajɛlen ye jamana kanu de bila bɛɛ ɲɛfɛ ko de la ni kalata in kɔni kɛra basigi o kɔnɔna la jamanakuntigi yɛrɛ kelen k'a ka kalata yɛrɛ k'a fɔ ko a nisɔndiyara wa ko a b'a dɔn k'a fɔ nin ye jigisigiba ye ka ɲɛsin Beninkadenw ka siniɲɛsigi ma fanga sinamatɔn mun ni ale ni jamanakuntigi fanfɛ fanga tɔnw ka cɛbɔ tun bɛ ɲɔgɔn na ni o ye Pole Nkpɛ ka sanga ni bi tɛnɛdɔnya in ye ale yɛrɛ bɔra ka jamanakuntigi fanfɛkaw ka maa mun bɛ ni o ye cɛbɔ ye ni o ye Rumalde Wagani ye fanga tɛnɛmatɔn ye o fo bawo ko kalata kɛra cogo min na ko a bɛ a fo a ka sɛbɛya la k'a sɔrɔ jaabi wɛrɛ ma bɔ fɔlɔ fanga tɛnɛmatɔn in ɲɛmaaya yɛrɛ k'a fɔ ko kalata kɛra cogo min na jamanakuntigi ka fangayini tɔn o ka cɛbɔ Rumalde ko ale de kɛn bɛ seba ye kalata in na nka nin waati in na jaabi labanw olu ma bɔ fɔlɔ. Algérie jamana kɔnɔna la chrétien dinɛw ka ɲɛmaa ni o ye Papa Léon ale bɛ taama la Algérikaw bara nin waati in na ko nin kun ye a siɲɛ gale ye papu ka na Algérie jamana kɔnɔ bɛɛ lajɛlen b'a dɔn k'a fɔ Algérie ye silamɛ jamanaba ye ani chrétienw ka ɲɛmaa ka na ni jamana in kɔnɔ tan ko a bɛ bɛn ni keleya ko fɔ a jigilen Algérie faaba kɔnɔna la a bisimilara Algérie jamana ɲɛmaa Abdulmajid Tebboune fɛ u ka sɔrɔ ka taa se Algérikaw ka misiriba la o yɔrɔ la papu a ye sɛbɛnni dɔ kɛ sɛbɛnni mun ni a yɛrɛ k'a fɔ ko a bɛ dugawu don kɛ Algérie jamana ye bɛn ani fo ka taa se basigi o ka se ka nati Algérie jamana ani diɲɛ fan bɛɛ lajɛlen o kɔnɔna la halisa an bɛ to Algérikaw fɛ yen nɔ kibaruya dɔ yɛrɛ k'a fɔ ko dɔw taara funubarani kamikazi mugujugu dɔ ko o da Algérie yɔrɔ min bɛ yen n'u b'a wele ko Bilida nka nin waati in na fɛn mun ye nin cɛnda in a ye maa hakɛ mun sɔrɔ walima dega mun kɛra a kɔnɔ olu ma se ka bugunatigɛ an bɛ waati min na fɔlɔ. Russie ani Ukraine ka kɛlɛ
ni u kun kɛn bɛ ka cessez-le-feu k'a fɔ ko mugu ani kisɛ ka jɔ nka sanga ni waati in ye jamana fan fila bɛɛ lajɛlen bɛ ka ɲɔgɔn jalaki ko dɔn in nun de ye cessez-le-feu in lawuli ka mugu ni kisɛ jɔli in ka a sariya sɔsɔ bawo ka sanga ni paki seli o kadara kɔnɔna ye u kun jɛra k'a yɛrɛ k'a fɔ ko cessez-le-feu bɛɛ ka mugu ni kisɛ jɔ nka ko o waati kɔnɔna la mugu ni kisɛ ma jɔ susuli bɛ ka kɛ susuli mun kɛra a bɛ se ka t'i jɔ fo susuli 100 ɲɔgɔn la ko mugu ni kisɛ jɔ ko in bɛɛ lajɛlen de ye a bɛnkan sɔsɔ jamana filaw bɛ ka o de fɔ ɲɔgɔn ma Amérique jamana ɲɛmaa Donald Trump y'a yɛrɛ k'a fɔ ko Amérique bɛna fɛn mun ye diɲɛ kɔgɔjikan siraw bɛ tɛmɛ yɔrɔ mun na ni o ye taji ni gaziw ka tɛmɛsiraba mun bɛ yen nɔ ni o ye Detroit d'Ormuz ye o rond-point ba in ko Amérique bɛna o minɛ bawo ko Iran ma sɔn Américains ka kumafɔli ma ni o de ye Iran k'a ka mugujugu nucléaire ko kuma ka o bila pewu ka o to kumaɲɔgɔnya sen fɛ kumaɲɔgɔnya mun ni a kɛra Amérique ni Iran ni ɲɔgɔn cɛ Islamabad ka sanga ni o kumaɲɔgɔnya in ye Américains ka jamana kuntigi dankan mun ni ale tun bɛ kɛnɛ kan ni o ye Jules Vance ye a yɛrɛ k'a fɔ kunungo ko ale seginna Amérique jamana kɔnɔna la k'a sɔrɔ bɛnkan foyi ma sɔrɔ o ni Iran ni ɲɔgɔn cɛ bawo ko yaasa kɛlɛ ka ban olu tun ye dayɛlɛ Iran ye Iran ka se ka sɔn ka ban a ka mugujugu ko ni o ye nucléaire ye ko ka o bɛɛ lajɛlen ko ka a bila ka bin nka ko Iran kaw yɛrɛ k'a fɔ ko petu b'a yɛrɛ k'a fɔ bɛnkan ma sɔrɔ o ni ɲɔgɔn cɛ wa bɛɛ lajɛlen jɔrɔmɛ k'a fɔ bɛnkan ma sɔrɔ don nataw la ni jamana filaw ka kɛlɛw a bɛna kɛ cogo di kɛlɛw bɛna to sen na wa walima ko in bɛna latigɛ cogo di o de kɛn bɛ ka bɛɛ lajɛlen kamana gan an bɛ waati min na ko bi an ka bi kunnafoni bɛ kuncɛ nin yɔrɔ in la ka aw fo k'aw koɲuman dɔn aw minnu kun sɔgɔlen don jani kibaruya sira bɛɛ lajɛlen na ani ce anw sugantila yaasa ka se ka aw kunnafoni lasira ma balimakɛ Vamara Berete fɛ nɛgɛ karafew ka jaw yɛrɛ aw la o tun bɛ Keba Jalo bolo a k'an bɛn. C'est officiel. Bamako, on arrive. Si tu fais attention, moi je vais te gifler.